الحمد لله الكائل في محكم تنزيله إن الله مع الصابرين ثم الصلاة والسلام على خير البرية محمد بن عبد الله وعلى آله طيبين أمبادين تفسير فلا جباو ملكنا ملكو كان كوفو كاولن يماندون سانغاني واتي أو كان يوم دليلا أو كان جمكان مانديكا نبفما لدابو كنه ني جمكان كرنكرني تفسير فلا سانفه kanga daya tu musoba wele anu ka baroke Allah Taala ka dina sanumaka anga bima welele o anga malmatu baflaye anu le bina baroke bi anga ma folo o madam Konate Seda Mariam Dolo misiro benendo Bamakoma malmatu assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh egadeu basi foitola sotigidu torostala korbase no basi te amala tam inshallah alhamdulillah rabbil alamin anka malmatuka foli koma segine ame segingana anga maflana no fe Seda madam Kulibali Latifatu Kulibali misigero benendo kajoloma malmatu assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh sotigidu basi foitala demso obeka kene korbase basi foite bismillah alhamdulillah anga malmatu ka foli koma segine anu bina baroke femba kan mi ni asabatira adama dembolo ye femba mine ni ama sabati adama dembolo ka chala ni rocha ma metakida akagele fen kuna mando sabali munde sabali amina baro boli oka baro tako folo kono anga malmatu madam Konate Seda Mariam Kulibali Dolo Mariam Dolo ambame ko sabali inshallah beba fo mogoma ko ay sabali sabali fendo fen kuna mando nga abe fo yoro o kuma ba soro toro ni degunde be munde sabali yere alhamdulillah mustaja mala fo ka barka da inshallah ka tanga ina fa kan kisi an ci an fen bela jele Allah sanama kan sinsina to koy foli la se an lamɛ baga kulu bela jele inshallah taala kan karamo yɛrɛ fo Seydi Serif Usman Madani Haidara ana ka demaya bela jele inshallah ya ɲininka babu muna no ye sabali ye fɛnba ye hadamadenya kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la silamɛya jogo la silamɛya ye fɛnba ye mais silamɛ bɛɛ lajɛlen bɛ limaniya jigiya inshallah sabali de ye jogo ye mun bɛ silamɛ lase limaniya ma e jogo la ani mangutu la ni ye cogo bɛɛ lajɛlen na ka sabali fɛn bɛɛ lajɛlen kɔrɔ a bɛ fɔ o de ma ko sabali n'o kɛra hadamadenw yɛrɛ b'i ye k'a fɔ ne ye limaniya jɔn ye ko kuma lajɛya ne hadisi dɔ ye kira nɔna nɛma ni kisi b'a n'a so dunkew ye Imam Ali b'a lakale an ye a ko inna الصبر من الإيمان الصبر من الإيمان بمنزلة رأس من الجسد فإذا ذهب رأس ذهب الجسد ko sabali jɔyɔrɔ adamaden ka limaniya la a bɛ n'a fɔ kunkolo jɔyɔrɔ ye mun ye farikolo la yɔrɔ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ adamaden sen bɛ tigɛ i bɛ balo i bolo bɛ tigɛ i bɛ balo mais ni kun tigɛra don min na mɔgɔya t'o kɔfɛ o la o jɔyɔrɔ bɛ kunkolo jɔyɔrɔ ye mun ye farikolo la dɛ sabali fana jɔyɔrɔ y'o de ye limaniya la adamaden ka limaniya la i ka ala danaya inshallah a tɛ se ka sabati k'a bɛ ala danaya kɛnɛyalen fo a ka sɔrɔ sabali b'i yɛrɛ la ka sɔrɔ sabali b'i la hakilita yɛrɛ la ni sabali tɛ mɔgɔ o mɔgɔ la limaniya t'o tigi la ala k'an sɔn sabali la amina ya rabbi ala k'an sɔn sabali la amina ya rabbi malimatu nin ye baro fɛrɛlen inshallah an bɛ segin ka na madame Kulibali Seda Latifatu Kulibali malimatu bɔra k'a fɔ an ɲɛna sisan sabali jɔyɔrɔ sabali sabali yali tilayɔrɔ yɛrɛ bɛ sabali la wa awɔ a bɛ tila ka taa tilayɔrɔ joli la alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah
Muhammad bin Abdullahi wa ala alihi wa sahbihi at-tayyibin at-tahirin wala mi alafu kala tanu kala barkada ye ɲininka fɛn bala n'o ye sabali ye sabali a ka gɛlɛn kosɛbɛ nka tilayɔrɔw de b'a la a bɛ kala ka taa tilayɔrɔ 3 ɲɔgɔnna na ka sabali alabato kan jɔn ka sabali ka alabato o ye tilayɔrɔ dɔ ye o kɔfɛ dun jɔn ka sabali fana ala mana masiba minnu da i kan i bɛ sabari olu kan i n'a fɔ jangarakow b'a la deguw b'a la sayaw b'a la fantanya yɛrɛ b'a la ko gɛlɛn caman de bɛ a kɔnɔ o la jɔn ka sabali o kan ani jɔn yɛrɛ ka sabali k'i mabɔ ala kota la k'i mabɔ ala kota la kɔni jɔn ka sabali k'i yɔrɔ ma janya ka bɔ ala kota ma sabu ka d'a kan i ni dunga ni ko i b'o waleya o b'i sama ka taa tasuma de ma sabu ka d'a kan o ti taga yɔrɔ ye i bolo mais i bɛna kariya o min kɔ dɛ o de ye sabali dɔ ye n'ala sɔnna ma i y'a faamu cogo min na Malimatu i ka kuma in kɔnɔ ko sabali yɛrɛ ye tilayɔrɔ 3 ye ka sabali ka ala bato ka sabali ka ala kota ye k'a to yen ka sabali latigɛ minnu b'i sɔrɔ tɔɔrɔkow ni deguw na ka sabali a kɔrɔ nka i ka kuma in kɔnɔ ko ka sabali ka ala bato o bɛ kɛ cogo di jɔn bɛ sabali ka ala bato mun na ni ko gɛlɛn ye adamaden sɔrɔ i bɛ sabali k'i ɲɛsin ala de ma k'i ka ko bɛɛ yira ala la i n'a fɔ ala b'a fɔ an ye kuranɛ kɔnɔ cogo min ista'inu bis-sabri was-salati innaha lakabiratun ila ala khashi'in o kɔrɔ de ye fɛn ɲuman ye ko an ka dɛmɛ ɲini ni sabali ye ani seli o ye belebeleba ye ala ɲɛsiranyabagaw bolo ala subhanahu wa ta'ala bɛ jɔyɔrɔba di ala ɲɛsiranyajɔnw ma ni sabali ale ye fɛnba ye ka girin fo n'a kɛra ala ɲɛsiranyajɔnw ye a ka nɔgɔ olu de ma sabu ala bɛ jɔn de kɛrɛnkɛrɛn ka ala ɲɛsiranya d'u ma ka tila ka sabali d'a ma sabu n'i ma kɛrɛnkɛrɛn i tɛ sabali ka sabali ka ala bato o de ye k'i yɛrɛ di ala ye waati minnu di ko k'a bato o waati kɔnɔ k'i ka waati koron ka bɛn o ma i bolo bɛ fɛn o fɛn la o ye sabaliba ye ka sunkalo sun o fana ye sabaliba de ye a bɛ fɔ nin de ma ko ka sabali ka ala bato Allahu akbar Malimatu an bɛ segin ka na i nɔfɛ Madame Konate Seyda Mariam Dolo an bɔra ka mɛn Malimatu ka kuma kɔnɔ sisan ko ka sabali ka ala bato k'o ye sabali tilayɔrɔ fɔlɔ ye ka sabali ka ala kota ye k'a to yen k'o ye tilayɔrɔ 2nan ye o bɛ kɛ cogo di de o yɛrɛ de ka gɛlɛn ka tɛmɛ a bɛɛ lajɛlen kan ka sabali ka ala kota ye k'a to yen sabula hadamaden ni dunga ye fɛn o fɛn o tɛ hɛrɛ i ma hadamaden ni b'i wele ka na fɛn o fɛn ma o tɛ hɛrɛ i ma bon ne e jɛra n'a ye k'a fɔ fɛn mun man di ala ye k'i mabɔ o la i k'a dɔn i ni sitanɛ de bɛ ɲɔgɔn na dɛ fɛn de ka sabali ka muɲu k'a dɔn k'a fɔ ko ala ka jɛ tɛ sɔrɔ o kɔnɔna na k'o ye k'o tɛ misaliyala anw yɛrɛ filɛ nin ye cogoya mun na tan tuma dɔ la n ko mɔgɔ dɔw bɛ kaba anw na an ka hijabu cogoya jango funteni wagati mais an b'a dɔn k'a fɔ ala de y'a wajibiya an kan k'an k'an yɛrɛ sutura o la an bɛ sabali o kɔrɔ kosɛbɛ sabula ka d'a kan an b'a dɔn k'a fɔ diɲɛ funteni o ka dɔgɔ kosɛbɛ ala ka ɲangata kɔnɔna na o la a bɛɛ lajɛlen bɛ ten fɛn o fɛn n'a ka di ni ye ni bɛ lafiya sɔrɔ fɛn mun na ni b'o de ɲini nka e de bɛ sabali k'a dɔn k'a fɔ i tigi ala fɛn mun man d'a ye ka i mabɔ o la yaasa i bɛ ala ka jɛ sɔrɔ inshallah cɛfɛ ala ta'ala ye jɔn yamaruya ni fɛn minnu ye ka olu kɛ a fɔ ma k'i sabali la k'i yɛrɛ bɔ ala ko ta la sabu i bɔra ka sisan ka hijabu fɔ maa dɔw bɛ olu tɛ hijabu don o ye ala sɔsɔ de ye o kɔrɔ ka sabali ka disa funteni muɲu Allahu akbar Malimatu ala ka nɔgɔya ma sabali tɛ fɛn nɔgɔma ye koyi an baden TV sirifila lajɛbaw an y'a fɔ a ye cogo min na nin ye jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen ye télé sirifila sanfɛ n'a bɛ fɔ a ma ko ladamu kɛnɛ ka wuli ka se an ka musobaw ma kuma dɔ la n'u ka baro kɛ télé sirifila yɛrɛ jabala la n'a bɛ fɔ o ma ko dayiyatu musoba minnu bɛ laseli kɛ jamiyatu ansar dini kɔnɔ olu ka jɛkuluba sanga ni sanga an'u ka Malimatu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don Bamakɔ ma kuma dɔ la minnu yɛrɛ sigiyɔrɔ bɛnnen don Mali kɔkanna ma bi an ka maa welelenba 2 de bɛ an bolo Madame Kulibali Seyda Latifatu Kulibali ka bɔ Kajolo an bɛ ka kuma fɛn min kan o de ye sabali ye Malimatu i bɔra k'a fɔ kuma kɔnɔ sabali lajarabi minnu ma n'i sɔrɔ
ina fɔ jumɛn ni jumɛn se ka dɔ fɔ an ye o lajarabiw kan wa awɔ lajarabi dɔ ye jumɛn ye o dɔ ye bana ye adamaden mana bana o ye Ala ka lajarabi dɔ ye fo i ka sabali ni o ye i ka n'o da maa kan i k'o da Ala kan i bɛ furakɛli kɛ dɛ i bɛ furakɛli kɛ i bɛ furakɛli kɛ lajarabi dɔ ye jumɛn ye tugun o ye ni saya ye adamaden sɔrɔ i ka limaniya i ka mɔgɔ dɔ fatura i bɛ limaniya ni o ye k'o da Ala kan lajarabi dɔ ye dum o ye fantanya gɛlɛn yɛrɛ ye hali ka taa se furumuso jugu n'Ala y'a kalifa cɛ min ma o fana ye lajarabi gɛlɛn dɔ ye i ka sabali a kɔrɔ i ka sabali a kɔrɔ k'a ladon ka furusa to yen fo ka tɛmɛ sabu o min yɛrɛ filɛ cɛ yɛrɛ ka sabali a muso kɔrɔ muso jugu kɔrɔ o ye nafa belebeleba de ye sabu n'i y'a bila cɛ wɛrɛ de b'a ta muso yɛrɛ fana ka sabali a cɛ jugu kɔrɔ o b'a la o b'a la o sabu nka ni cɛ sabalila kuma dɔw muso kɔrɔ muso jugu in a ka ca Ala fɛ a bɛna yɛlɛma mais can yɛrɛ la muso de ka sabali nafa ka bon ka tɛmɛ cɛ kan Ala ka sabali di an bɛɛ ma balimato i ko tɛ kuma in kɔnɔ lajarabi Ala ka lajarabi cogo ka ca i dɔ sera bana ma i da sera fantanya gɛlɛn ma jɔn kan ka sabali nin bɛɛ kɔrɔ k'a bɛɛ di Ala ma a kana don i n'i ka limaniya cɛ sabu ma dɔw bɛ yen ni u ye dekun sɔrɔ u bɛ teliya ka don Ala kota bolo ma ka sɔrɔ Ala kota tɛ se k'u ka dekun wuli ka bɔ kan balimato madame Konate Seyda Mariam Dolo an bɛ segin ka na i nɔfɛ yali sabali min n'an bɛ a kan n'an bɛ k'a kuma fɔ ni jɔn sabalila a bɛ dɔn cogo di k'e sabalila jɔn sabalila a bɛ dɔn cogo min k'e sabalila bon sabali min yɛrɛ filɛ a ka kɛ Ala yɛrɛ kama fɔlɔ bari Ala b'o de fɔ an ye a ka jigefɛ sanuma kɔnɔ wasbiru wa ma sabruka illa billah ko sabali mun ni b'a kɛ a ka taa kɛ Ala yɛrɛ kama a bɛ dɔn kuma min na ko jɔn sabalila o de ye i n'a fɔ sabali tilayɔrɔ saba mun y'i sɔrɔ n'o nɔniya fɛn o fɛn ye e sɔrɔ i ka se ka sabali k'a dɔn k'a fɔ a kɛra Ala de kama sabali kun fɔlɔ la ka sabali o de ye sabali yɛrɛ ye ka se t'u ye sa mɔgɔ dɔ ye e tɔɲɔ a bin'e kan e bɛ se k'i ta sara la walima dɔ y'i ka nafolo yurugu walima dɔ ye juru ta i fɛ a ma se k'a sara o n'a ɲɔgɔnnaw a misaliya ka ca ka se t'u ye i yɛrɛ y'a dɔn i bɛ se ka ko bɔ ko mun na k'o to ye Ala kama a bɛ fɔ o de ma ko sabali mais kuma min na n'a fɔra i ka sabali wali i kan ka sabali wagati min n'o tuma tɛmɛn'i kan dɛsɛ kɔfɛ n'i ko k'i sabalila o tɛ sabali ye o ye dɛsɛ kɔfɛ Allahu akbar Ala kana a se an ma madame Kulibali Seyda Latifatu Kulibali sabali e bɛ se ka mun fɔ an ye bilasiralikan na adamadenw ye bɛɛ lajɛlen an ka se ka sabali n'o ye alhamdulilahi rabbil alamin sabali a ka gɛlɛn nka n'a y'i sɔrɔ e bɛ miiri Ala la i n'a fɔ Ala yɛrɛ ye an ladi ni sabali ye cogo min na a ko cogo di ya ayyuhal lazina amanu isbiru wa sabiru wa rabitu wa taqullaha la'allakum tuflihun isbiru wasabiru rabitu ko an ka sabali an yi tila ka ɲɔgɔn ladi ni sabali ye an yi tila ka ɲɔgɔn minɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ juruba kelen anw kana fara k'o mana kɛ ko Ala bɛna na anw lakisi o la adamaden ni gɛlɛya y'i sɔrɔ i b'i jija i k'i ɲɔgɔnna wɛrɛ dɔ filɛ mɔgɔ min ni a ka ko ka bon ni e ta ye sabu adamaden bɛ cɛmancɛ de la degun mana i sɔrɔ cogo o cogo i b'a sɔrɔ i bɛ cɛmancɛ la ni degun gɛlɛn ye i sɔrɔ den kelen fatura e bolo e y'i miiri cogo bɛɛ la mais dɔ bɛ yen den saba fatura o bolo o y'a dayɔrɔ sɔrɔ a farisogo la mais e min bɛ yen ni kelen fatura i bolo a bila Ala ka minɛ kɔnɔ i n'a fɔ Ala yɛrɛ b'o fɔ an ye cogo di wa k'ala ta'ala وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون o kɔrɔ de ye fɛn duma ye ko mɔgɔ minnu bɛ yen ni degun gɛlɛn k'u sɔrɔ ni masiba ko y'u sɔrɔ o bɛ nisɔndiya n'a ye ka tila ka sabali sabu o sabali ni
ala b'o nisɔndiya don u farikolo la u bɛ sabali n'a ye k'a fɔ ko nin bɔra ala de yɔrɔ wa an bɛɛ bɛ se ka taa ala de ma n'i y'a ye degun gɛlɛn seli ma ala de y'a latigɛ mais ni ala m'a latigɛ a tɛ sɔrɔ dɛ hali ni jɔn de kɛra sababu ye n'ala m'i labila a fɛ a tɛ se o la jɔn ka ko bɛɛ bɛ ala de bolo bon olu tigilamɔgɔ don ulaika alayhim salawatu min rabbihim wa rahmatan wa ulaika humul muhtadun i ka ye olu mɔgɔw de bɛ kisi boro ala bolo minnu kisira olu de bɛ kɛ kisi boro ala bolo i n'a fɔ minnu sabalila ko gɛlɛnw kɔrɔ olu de ye kisijɔnw ye ala subhanahu wa taala bolo olu de maa kanda n'u ye fana hali ni degun y'o sɔrɔ cogo o cogo i b'a sɔrɔ u bɛ ala jate minɛ u b'a fɔ ala de ye nin lase ne ma maasi nɔ tɛ n'ala ko min bɛ kɛ o de bɛ kɛ n'ala sɔnna ma inshallah taala k'i fo k'i waleɲuman dɔn an badenw an y'a fɔ a ye cogo min na jamukan kɛrɛnkɛrɛnnen don halisa an bɛ jamukan in nɔfɛ n'a bɛ fɔ o ma ko sabali ladamu kɛnɛ kɔnɔ bi an ka maa welelenw an n'olu de don halisa madamu Konate Seyda Mariam Dolo an n'a bɛ ka baro kɛ fɛn min kan o de ye kokolo yɛrɛ ye sabali n'a ɲɛna yɔrɔ o yɔrɔ basigi bɛ kɛ ɲɛtaga bɛ kɛ n'a tiɲɛna adamaden bolo a bɛ nege bɔ ɲɔgɔn na yali alakira kisi ani nɛɛma bɛ a ye a fɔra k'ale de y'an ka ladege cogo ɲuman ye yali an bɛ sabali sɔrɔ ale yɛrɛ la wa ni ko dɔw ye wa inshallah musa kiraba nɛɛma ni kisi b'a n'a so dunkew ye ale sabali la o de y'a to silamɛya ɲuman y'an sɔrɔ bi gɛlɛya suguya bɛɛ lajɛlen kan a dan tɛ fo ka faso bila ka taa walidugu la mais o bɛɛ n'a ta a sabali la fo ala ka dinɛ ka a taa yɔrɔ sɔrɔ ka fara bɔnnaw bɛɛ lajɛlen kan musa jawara o jɛyalen don e ni ne bɛɛ lajɛlen ye a mɔden sanuma min b'an yɛrɛ fɛ yan Bangoni Janginɛbugu la Seydi Sherifu Usmani Madani Hayidara an y'a ka gɛlɛyaw ye ale ye gɛlɛyabaw sɔrɔ nka sabalila kɔrɔ sabali kɔ ye wasa ye o de la a bɛ fɔ hadamaden ma kuma bɛɛ lajɛlen na k'i ka sabali ne sabalila e de tɔgɔ ye ko wasabaga diɲɛ ni kiyama sabali sɔrɔ man di de an bɛ ala deli ala ka sabali da ma sɔbiri ale faralen no sabalibagaw kan ni ala sɔnna fana sabali de fana ye fɛn ye fɛn mun bɛ yen n'i y'a sɔrɔ fɛn minnu bɛ jate mɛlɛkɛ tɛ fɛn minnu baraji sɛbɛn ni ala yɛrɛ tɛ mɛlɛkɛ tɛ fɛn minnu baraji da dɔn o dɔ ye sabali ye yɔrɔ ala ko ko mɛlɛkɛw ko sen bɔ sun na sun baraji sɛbɛn na wa sabalibaga fana sara ala dɔrɔn de b'a dɔn ala ka d'an ma ala ka sabali d'an ma ka sanga ni waati yɛrɛ n'a cogo ye halisa nin ye sigida fɔlɔ ye ni ala sɔnna ma sigida in an bɛna filanan fana tugu a nɔfɛ tugu ni ala sɔnna ma halisa Madame Kulibali Seyda Latifatu Kulibali yali e bɛ se ka mun fɔ an ye jɔn kan k'i yɛrɛ bila minɛn jumɛn de kɔnɔ du kɔnɔ société la pour a ka dɔn k'u ni maa sabalilen bɛ ɲɔgɔn nɔfɛ jɔn kan k'i yɛrɛ bila sabali minɛ kɔnɔ sanga ni wagati bɛɛ la ni ko gɛlɛn y'i sɔrɔ ou bien ni ko ko y'i sɔrɔ i ka sabali ni o ye a bɛ dɔ cogo de ko e sabalila i bɛ dɔ bɔ i dusura n'adamaden dusu bonyana sabali bɛ yɔrɔ ma janya a la ni dusu bonyana cogo dɔ la sabali bɛ taa ka bɔ i la sabu i bɛna baara o baara kɛ a wagati i ni sabali tɛ kɛ ɲɔgɔn bolo i ni shetana de bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ amin amin o la ni adamaden sabalila hali ni i ni mɔgɔ dɔ kɛlɛla ni a y'a datigɛ i la kira y'o fɔ an ye kisi nɛɛma b'a ma a ko ni maa fila kɛlɛla aw sabalila ɲɔgɔn kɔrɔ kana ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn to yɛrɛ dɔw yɛrɛ bɛ se k'a fɔ n tɛ karisa wele telefɔni na bilen hali n tɛ crédit yɛrɛ ta to k'a wele n b'a to yen a n'a kungo don tile saba ko n'o dafara don aw si tɛ kɛ silamɛ ye bilen dɛ kira ko o man ɲi sabali danya de b'o se adamaden ma sabali danya de b'o se a ma mais e mun n'i bɛ bonya fɛ i bɛ karama fɛ o la ele de bɛ kɛ mɔgɔ fɔlɔ ye ka kuma mɔgɔ fɛ mɔgɔ min y'a datigɛ i la du kɔnɔna bɛ tan baarakɛyɔrɔ bɛ tan i ka sabali ka nɔbɔ fan bɛɛ hali n'i ye muso ye i t'a sɔrɔ wolodenw minnu bɛ sɔrɔ i bolo sabali kɔnɔna na i bɛna na sabali tɔnɔ don don na n'ala sɔnna ma i y'a fɔ cogo min na o don Madame Konate Seyda Mariam Dolo u b'a fɔ ka kuma sen kɔnɔ ko ni maa min mago bɛ bonya la ka sabali ni maa min mago bɛ diɲɛ hɛrɛ la sabali ni maa min mago bɛ lahara hɛrɛ la k'i ka sabali e bɛ mun de fɔ nin kuma ninnu na sababu don wa sababa don kosɛbɛ ne y'o de fɔ sabali tɔnɔ ka bon
mais ni mɔgɔ min mako bɛ bonya la i b'a sɔrɔ cogo di mɔgɔw k'a ye k'a fɔ ko gɛlɛn e de bɛ se k'a muɲu wa e de ye yafabaga ye e de ye mɔgɔw bilasirabaga ye kɔɲɔw bɛɛ lajɛlen kan n'o kɛra mɔgɔw b'a dɔn k'a fɔ k'e ye mɔgɔba ye sabula mɔgɔ n'a fɔra ka sabali walima ni mɔgɔ ye sabali ye i la mɔgɔ bɛ kɛ ladegefɛn ye a ka gɛlɛn dɛ mais mɔgɔ ma n'a ye mɔgɔ min na u b'o kɛ ladegelifɛn wa e tɛ dɛsɛ mɔgɔw la fana ka mɔgɔw bilasira sabula jogo bɛ e yɛrɛ la inshallah taala an ni bɛɛ lajɛlen faamu komi terela baaraw don waati la kow don kuma kuncɛ kuma la ani foli kana madame Kulibali Seyda Latifatu Kulibali dakurunya fila foli la o la an bɛ aw fo k'aw tanu k'aw barikada ka foli kɛrɛnkɛrɛn an ka sherifucɛ yɛrɛ ale min ye an ka sababu ɲuman ye ni baara in na ka tani jara yɛrɛ fana fo a n'a dɔgɔw bɛɛ lajɛlen k'aw telebaarakɛlaw bɛɛ fo k'aw tanu k'aw barikada an bɛ foli lase kajolo ka bɛɛ ma inshallah madame Konate Seyda Mariam Dolo waati la kow don foli kana ani kuma kuncɛ kuma la inshallah ala folen kɔfɛ an bɛ an masa filaw fo cɛman ni musoman olu minnu y'an bila diinɛ in baara la o kɔfɛ an b'an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo k'an ka sababu ɲuman fo a Seydi Serifu Usmani Madani Hayidara a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen o kɛra silamɛya majigi ye ala k'an yɛrɛ ko nafatugubaga ɲuman ye ka aw tele sirifula mɔgɔw yɛrɛ fana bɛɛ lajɛlen fo a ka kɔnɔnajɛya la malimatuw ye n'a ka bilasirali ɲuman na k'an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo mana kɛ fan o fan ka bɛn n'i ka lajɛli wagati ye an tɛ bɔ kuma na n'an bɛ an furu ɲɔgɔn fo olu minnu sɔnna ka sira d'an ma an ka kɛnɛ in kan inshallah assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu an badenw an y'a fɔ a ye cogo min na ni ye jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen telesiri fila sanfɛ n'a fɔ a ma ladamu kɛnɛ dayatu musobaw minnu ye wulikajɔ bɛn Alahu Taala ka diinɛ ɲɛɲinini ma ka se ka jɔn kunnafoni jamiyatu ansarudin kɔnɔ sanga ni sanga ka to k'u bisimila bi an ka maaba welelen fila de kun ye madame Kulibali Seyda Latifatu Kulibali ka bɔ Kajolo madame Konate Seyda Mariam Dolo min sigiyɔrɔ bɛnnen don Bamako ma u bɔra ka walanda sanuma min d'an ma an b'a ɲini Ala fɛ u y'a bɔ dɔnni min na Ala kana dɔnni ban farikolo min y'a di yarabi Ala kana jeni a dira minnu ma yarabi Ala ka an nafa ni a barika ye Ala k'an bɛɛ sɔn sabali la wa akiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin